رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي تفسير بغوي نيا للجالة دبناني نولا ولا دي تفسير بغوي mais opmana mutakhizatu akhdani nakadi nyafu ye chugum nawdedo mais teri dogole akara mɔgɔw b'a kalama a kɛra maa t'a kalama yɛrɛ ni i terikɛ kɔ o bɛɛ ye teri dogolen de kumana mɔgɔ min don a din de jɛnɛya kɔni ma mɔgɔ si t'a ni cɛ wɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ dugu in kɔnɔ mais mɔgɔ minnu b'a ka ko kalama u b'a dɔn a ni nin cɛ bɛ ɲɔgɔn ko hali n'i y'o dɔn i ka n'o furu sariya bɛ ka k'o de f'i ye ko hali n'i bɔra o kalama k'a dɔn ni muso yan ni nin cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o dɔnni b'i la ko i kana furu wala mutakhizati akhdani teri dogole bɛ muso o muso bolo n'i y'a dɔn kana furu fa iza uhsinna ni jɔnmuso ninnu kɔni kɛra hɔrɔn ye o kɔrɔ ye n'u furula u furula u tangana parce que tanga ye mun ye muso bɛ bɔlɔ fɛ taa nin kɛ tan taa nin kɛ tan a ma hisnu mais iza uhsinna ni karanga korila la a dira maa ma kaban mana karanga korila la o bɛɛ kɔsa n'u tilala ka walejugu kɛ kun o kumana a b'a lajɛ hɔrɔnmuso minnu fana bɛ karanga kɔnɔ n'olu minɛna jɛnɛya la min ka kan ka k'u la a b'o tilancɛ kɛ jɔnmuso la min mana minɛ jɛnɛya la parce que a hukumu ka ɲɔgɔn sama b'a hukumu na kosɛbɛ jɔnmuso tɛ hadu jɛnɛya la ni jɔnmuso ye jɛnɛya kɛ a tɛ foyi tɛ k'a la n'a minɛna mais hɔrɔnmuso mana jɛnɛya kɛ n'i minɛna kɛnɛkan sariya la n'i ma furu kɛ gɔɲɛya 100 de bɛ k'i la bon u ko sariya la tant que jɔnmuso ma furu ko hadu t'a kan tant que a ma furu hadu t'a kan mais ala ko ta sa ko a ma n'u furula dun n'u tilala ka jɛnɛya kɛ furu kɔfɛ min bɛ da hɔrɔnmuso kan dɛ k'o tilancɛ bɛ da jɔnmuso furulen kan min bɛ da hɔrɔnmuso kan ne hakili o ye gɛnya 100 de ye mais n'a fɔra k'a farala kelen o ye saya de ye saya tilancɛ kɔni de ye n tɛ fɛ ka don o yɔrɔ kɔnɔ a kuma ka ca dɔn ayiwa alhamdulilah na zalika nin bɛɛ yɛrɛ fɔkun ye aw ye mun na liman khashiya anata minkum nin bɛɛ ni aw mɔgɔ min siranna jɛnɛya ɲɛ a yɛrɛ y'a yɛrɛ ye tiɲɛ na ne tɛ se ka sabali ni ma furu kɛ na jɛnɛya kɛ ko kuma in caya kun ye o tigiw de ko ye n'o tɛ a tiɲɛ yɛrɛ ye min ye dɛ a kana jɔnmuso furu a faamu de ya wala ko nin kuma in bɛɛ kun ye liman khashiya anata ni maa min yɛrɛ siranna jɛnɛya de ɲɛ minkum aw kamalenw na cɛ tɛ muso tɛ minnu bolo u dun ma hɔrɔnmuso furu nafolo sɔrɔ o se t'u ye bi o kumana f'u ka jɔnmuso furu ko liman khashiya anata n'a siranna jɛnɛya ɲɛ n'o tɛ a ma se nin na a y'a ko dabila naam nka n'a sabalila o hɛrɛ ka bon dɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la jɔnmuso tali gɛlɛyara silamɛya bolo ni nin kɛnɛkan fɛn fila in ye den t'i ta ye muso bɛ jɛnɛya kɛ a se t'a la se t'a yɛrɛ la wa fana ka a furulen to i ma fana ni a ma kɛ mago jɔra a la don o don a b'a feere k'a to i kunna e muso don mais n'a tigi mago b'a la don o don a b'a feere dɔ ma o bɛna f'u ye ko ne y'a san u bɛna minɛ ka taa a ma nɔgɔn dɛ bon mais nin ye suraka jɔn ngo ninnu de ye bon an fɛ yan jɔnko ti yan jɔnko banna yan a mɛnna ka mini dɔw min na tubabu ye tɛgɛ da yan nka afiriki kan walima mali kan jɔn tɛ yan o banna o don pewu jɔn de ye i ye mɔgɔ min minɛ kɛlɛyɔrɔ la
walima i y'a san sugu la walima i ka juru karila a somɔgɔw kaana u ye den kɛ tunɔmada ye fɔ den labanna jɔnya na jɔnya bɛ sɔrɔ nin na a ko modèles de fɛ bon aha fɔ Sénégali ɔ y'a ye a bɛ ten de o bon sisan o jɔnya la sisan ni jɔn ye nin tilayɔrɔ damadɔ ye se de bɛ jɔnya ban ne y'a sɔrɔ jɔn caman b'e bolo ne nan'e yɛrɛ n'i ka jɔnw minɛ k'a bɛɛ kɛ jɔn ye o y'a bannen ye o tumana mɛ n tilala don min na ko n y'a bɛɛ ka hɔrɔnya o y'a bɛɛ ka hɔrɔnyalen parce que Seyidu ko min o de bi suit mawaliw kan o tumana tubabu y'an minɛ ale kɛra an bɛɛ ka patron ye ɔ an yɛrɛ ko n k'a lajɛ sa a ko nin tɛ baasi ye n y'a ka hɔrɔnya d'a ma Istiklal n'o ye indépendance ye ko a bɔra jɔnya la an bɔra maa farikolo kɔni jɔnya na nka an bɛ hakili jɔnya na hali bi parce que an yɛrɛ ka farafinw ma se ka tubabu u k'u tɛ tubabu fɛ u da la mais n'i y'u ka duloki lajɛ i b'a sɔrɔ tubabu yɛrɛ bɛ fu k'a kan tubabu sɛ i y'a ye o tumana i y'a dɔn a kɛra an bolo kojugu ye Ala k'an dɛmɛ o tumana a bɛ nin cogo in de la ko n'an sera ka sabali o de cɛ ka ɲi Ala ye yafa masa ye rahimun Ala bɛ hinɛ Ala de b'a laɲini tara na walawalali kɛ aw silamɛw ye ni nka aw kana mɔgɔw ka sira ma minnu minnu tɛmɛna aw ɲɛ ale Ala na yafa aw ma i k'a dɔn Ala dɔnni masa don hakimun Ala ka kiiti cɛ ka ɲi o kɔrɔ ale ti foyi gansan kɛ a ko cogo di Ala bi nin bɛɛ de la pour que a ka walawalali kɛ aw silamɛw ye a k'aw bila mɔgɔw ka sira sanima kan mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ n'o ye nabi ɲuman tɛmɛnenw ye ale Ala ka yafa aw ma Ala ye dɔnni masa ye kiiri ɲumantigi don dɛ naam wallahu i k'a dɔn Ala b'a laɲini wa ka yafa aw silamɛw ma nka mɔgɔ minnu minnu tugulen bɛ ni dungaw kɔ olu bɛ fɛ aw ka jɛngɛden mayilan jɛngɛni na aziman jɛngɛni min ka bon ya ye sa ko Ala bɛ fɛ ka tuubi aw silamɛw de ma pour que Ala ka tuubi o kɔrɔ ye ka yafi ma k'i gɛrɛ a la i bɛ fɛn dɔw la fɔ a k'olu f'u ye minnu man ɲi i k'olu dabila tumana n'i y'olu dabila ka bɔ olu la siga t'a la i bɛ gɛrɛ Ala la i ye fɛn o fɛn kɛ Ala bɛ se k'a yafi ye nka mɔgɔ minnu tugulen bɛ u ni dungaw nɔfɛ n'o ye yahudiya ninnu ye ani alul kitabi kɔrɔtigi ninnu ani bolisɔnna ninnu olu bɛ min ɲini dɛ an ta milu mayilan aziman o kɔrɔ de ye aw kɔ ka don ka fili ka bɔ tiɲɛ ma ka Ala ko yɛrɛ bila pewu ko fɛn min ka d'u ye o y'o de ye komi nin kuma ninnu fɔlen u bɛ nin fɔ yahudiya ninnu ni fɛnw yahudiya ninnu bɛ bolisɔnna ninnu ani silamɛ kurani ninnu o bɛ to ka nin baro de bɔ ko a yɛrɛw k'a lajɛ diinɛ min ko jɔn man ɲi ka sɔrɔ i baden de don e n'a dɔw bɛɛ ye nasabu kelen ye i bɛ taa sɔrɔ nin muso in jɔn de don mɛ kulubalilakaw ka mɔgɔ de don a somɔgɔw filɛ nin ye fɛn bɛɛ b'u bolo hɔrɔnw don nin de kɛra jɔn ye bon ko ka o tigilama yɛrɛ bɔ k'o bila k'o kɛ ɲugun dɔ fɛ ka ban o la ko nin ye diinɛ ye ko e ma ye Mamadu nana n'a ka diinɛ ye a ye sinji bɛɛ tigɛ balima bɛɛ kɔ donnen tɛ ɲɔgɔn ma u bɛ ka ɲɔgɔn nɛni u bɛ ka ɲɔgɔn fa e ma ye nin kabila mɔgɔw ni nin kabila mɔgɔw Uhudu don walima nin kɛlɛ in don maa joli sara a la ni diinɛ ye wa ko mɔgɔ ninnu ko tiɲɛna ko yahudiya kɔni ka fisa silamɛya ye o tumana
toujours u mana fɛnmisɛnnin min bi ko tɛ koyi kabini o don in n'u ye fɛnmisɛnnin min ye dɔrɔn min bɛ se ka don mɔgɔ hakili la ka mɔgɔ nege bɔ mɔgɔ la walima ka diinɛ nege bɔ mɔgɔ la u bɛ sin k'o ta ten k'o kɛ ka silamɛdenw buranin minnu ka limaniya ma sabati k'o kɛ k'u sutara u nabɔ silamɛya la y'a ye o tumana ko yahudiya ninnu b'a ɲini de an tamilu maylan azima a k'a kɔ don ka bɔ nin diinɛ in yɛrɛ de ma a ko nka ala b'a laɲini o a ka fiɲɛyali kɛ an kun ka bɔ aw silamɛw ma nka adamaden yɛrɛ de dacogo ala fɛ dɔyifan a fanga ka dɔgɔ sawa kɔrɔ nege kɔrɔ ko adamaden fanga ka dɔgɔ cɛ dɔ bɛ yen kamalen jalaki don n'a ye bamuru ta a bɛ se ka cɛw biɲɛ tigɛ o kɔnɔ fan bɛɛ fɛ mais n'a taara se musoko ma ni dugawu ma sama a ma dɔrɔn dɔif ala y'o de fɔ wa khuliqal insanu dɔifa adamaden lafulen daraw a kan bɛ de nege kɔrɔ adamaden lafulen don ala k'an sutura na aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la a ka nafolo dun a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bil batili ni haramu baara ye fo n'a kɛra jagosira ye a bɛɛ jɛnnen bɛ min kɛ cogo ma a kana yɛrɛ fa i k'a dɔn ala kɛra ni aw adamadenw ye arahiman ala bɛ hinɛ ya isa ya ayyuhal ladzina amanu ya mɔgɔ minnu ko a dan bɛ ala la a kana a ka nafolo dun a ni ɲɔgɔn cɛ batarako la ka mɔgɔ nɛgɛ k'a bila sobo la k'a ka nafolo ta ka k'i kun ko haramu don a kana kɛ bil batil namara si wo si ko aw minnu ko a dalen bɛ ala la a kana ɲɔgɔn ka nafolo détourner namara sira si kan ko fo n'a kɛra jago sira ye a yɛrɛ bɛ jɛna ni min kɛli ye fo n'a kɛra jago sira ye ka mɔgɔ ka wari bɔ a man kan ka bɔ k'a dun fu la fo n'a kɛra jago sira ye o jago sira in fana a ka kɛ de an taradi ka sɔrɔ i ma bin a tigi kan a bɛɛ jɛna n'a ye k'a fɔ n b'a kɛ tan nka a ye mun cogo o la nka ko a kana a yɛrɛ fa dɛ o tumana a kana a yɛrɛ fa yen kɔrɔ caman de bɛ nin yɔrɔ in na kuma tugura jago sira de la o tumana a kana a yɛrɛ fa dɔ ye tiɲɛ don a kɔrɔ jago dagalen don ko ila an takuna tijaratan an taradin minkum a yɛrɛ ka jɛn ɲɔgɔn ma feere la ko n'a kɛra o bi daga mais jɛn ɲɔgɔn ma dɔ fana bɛ yen o dagalen don nka haramu don o ye jumɛn ye ne taara Chine n nana ni kɔlɔsi dɔw ye walima fɛn caman ye aw y'a ye min kɛ a ko nin kɔlɔsi in cɛ ka ɲi dɛ nin kɔlɔsi in cɛ ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ ne y'a kɔlɔsi yɛrɛ san 10 dɔrɔmɛ mais aw ɲɛ bɔra a fɛ a cɛ ɲɛna aw ɲɛ kɔrɔ ne ko n b'a kelen kelen feere a ma 10 da mais ka sɔrɔ ne y'a san 10 dɔrɔmɛ o ye ka a yɛrɛ fa ye wala taqtulu anfusakum a kana a yɛrɛ fa parce que ne bolo ne de gagné mais ne ɲinɛna min kɔ ne silamɛ ɲɔgɔnw de don kumana n bɛ ka n yɛrɛ de faga o kumana jago sira kan namara o namara ani tɔnɔ dansako sariya nin bɛɛ haramu tɔnɔ ɲini tɛ baasi ye nka fɔ n ka n silamɛ ɲɔgɔn kɛ tan sariya ma jɛ n'o ye ni dan sagona yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ yen ladɔrɔ wɛrɛ dira o ye a fankelen ye mais fankelen wɛrɛ bɛ yen o ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ tun bɛ yen ghazwatu salasili la amru ibn al-asi alakira y'ale de kɛ zati salasilu kɛlɛkuntigi ye ale ni kɛlɛdenw faralen ɲɔgɔn kan ka taa salasilu kɛlɛ la ale dara min kɛ
a sura sugura a sura sugura ko ni muso gɛrɛ la ɲɔgɔn na bon Amru ibn al-Asi a wulila a y'a sɔrɔ ko maɲi a ko ko nɛnɛ bɛ ko n'ale ko a b'i ko sisan nɛnɛ kana n'a fa ayiwa sinan ka tayamumu kɛ ka fajiri seli ni silamɛw ye parce que ale de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye a ye tayamumu kɛ dɔrɔn janaba nɔgɔ de b'a la mais a ye tayamumu kɛ a selila ni jama ye fajiri la a ko tuma min na n'u segira falama qadimtu zakartu zalika li rasuli sallallahu alaihi wasallam qala rasul sallallahu alaihi wasallam ya amr asalaita bi ashabika wa anta junub qultu na'am يا رسول الله لأني تذكرت قول الله تعالى لا تقتلوا أنفسكم إن الله بكم رحيم فضحك النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقل شيئا janaba nɔgɔ b'a la mais a ye tayamumu de kɛ ba ye ji t'a bolo ji bɛ yen mais ji in sumalen don n'a ko a b'i ko ji suma na ji nɛnɛ kana n'a fa a ye tayamumu kɛ ka seli ni silamɛw ye a ye nin fɔ kira ye u nalen kira ko i sɔnna ka seli ni mɔgɔ ye i janaba nɔgɔtɔ ko n y'o kɛ koyi a ko parce que an hakili jiginna ala ka nin aya in de la ala ko an kana an yɛrɛ fa ko ne siranna nɛnɛ ɲɛ ko kira yɛlɛla kira y'a lapase ten o kumana sariya la o bɛnnen don quoi o dogolen tɛ figutigiw fɛ o dogolen tɛ hali selijitali la figutigiw kuman'o kan kosɛbɛ mais sariya kɔni bɛ min wajibiya a tigi kan n'i yɛrɛ y'a dɔn ko nɛnɛ bɛ ko i tɛna se ka ko jisuma na sariya ko o tuma na jigoni minɛ labɛn wala jigoni minɛ labɛn dɛ ka o to yen i tilalen kɔ k'a fɔ ye nɛnɛ bɛ bi ne na seli ten figutigiw ko jurumu b'i la dɛ jurumu b'i la dɛ i bɛ jikala minɛnw labɛn n'i tilala a bɛ ji kala nka e ma jikalaya minɛ labɛn e tilala dɔrɔn e ko nɛnɛ bɛ bi ne tɛna seliji ta bi koyi e sina ka wuli ka seli ni yɛrɛ seli bɛ minɛ mais a nana sira min kan o de man ɲɛ n'o tɛ seli bɛ minɛ c'est à dire k'a fɔ n ye janaba nɔgɔ sɔrɔ janaba nɔgɔ b'i la ko f'i ka ko de o tɛ wajibi ye n'i ye ji sɔrɔ i b'i ko ka seli kɛ mais i janaba nɔgɔ b'i la i ye ji ɲini i y'a sɔrɔ robinet tigɛlen don sariya ko i ma i bɛ tayamumu kɛ dɔrɔn i b'i ka seli kɛ o y'a bannen ye bon ni a seli waati tɛmɛna fana a ti sara janaba nɔgɔ tayamumu dama b'a ɲɛ bon ni nɛnɛ fana bɛ i tɛ se ka gosi jisuma na mais jigoni fɛngɛ b'i ka fɛn na i bɛ to k'a butɔn tigɛ a bɛ ji kalaya mais i y'a sɔrɔ o butɔn bannen don janaba nɔgɔ dun b'i la i ye bilenmani in digi cogo cogo ta ji na kalaya a ma sɔn o tumana sariya la i bɛ tayamumu kɛ dɔrɔn i b'i ka seli kɛ o n'a ɲɔgɔnna a faamuna o kumana nin ye Amru ibn al-Asi de ale de ye nin lakali alakira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam nin bɛ tafsiri min na Baharul Madid n'i ye Baharul Madid lajɛ nin bɛ tafsiri min nana n'a ye o ye nin de ye Baharul Madid inna allaha i k'a dɔn ala ala kɛra masa ye min bɛ hinɛ aw la dɛrɛ o kɔrɔ ye ala bɛ hinɛ aw la kojugu o kumana mɔgɔ ni ala bɛ hinɛ na i yɛrɛ kan ka hinɛ i yɛrɛ la i y'a dɔn nin bɛ mɔgɔ kamana gan k'a fɔ ka janaba nɔgɔ to i la ka seli i y'a ye i bɛ seli parce que seli tɛ farikolo ye o seli ye ŋaniya de ye o kumana saniya nana de e kana maa wɛrɛ tɔɔrɔ saniya nana nin de kama a ye seliji ta a y'aw ko a y'a jɛ nin bɛɛ dabɔra de i ka n'i mɔgɔ ɲɔ tɔɔrɔ misiri kɔnɔ n'o tɛ i b'i kɛnɛmana ko ala min ye ale ɲɛ t'i sokɔnɔna na hali juma seli bi ten wa a juma koli kɛra musabu ye i b'i ko ka na juma na pour que i kana mɔgɔw tɔɔrɔ ni kasa ye fo an ka ko ninnu faamu ala ka ko bɛɛ silamɛw la mɔgɔ wɛrɛ de ka ta ka gɛlɛn ala yɛrɛ ta ye tant que i y'ala kile bandiya ka ban i ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ la kan'u tɔɲɔ a to i ka tɔɲɔli kana so Ramadan